الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، الحمد لله. يعقوب تفضل. السؤال السادس والتسعين. أقول السؤال ni question biuro bikonon waronali. كان السلف أقول كان السلف مؤمن تمنو تنكلا يستحبون الدعاء دعوت كدوي وبكم كدوك لولي الأمر وكيف غوفرني مسا دوتي أكو بجين ذلك ومفلني إكو ولا كيرا كفو وتبكم كدوك مساوي ومن ولا لك أنا الدعاء أكو الدعاء ولدي الدوك لولي الأمر نموي مسكك دوك بالصلاح على كلنا والمعافات أن على كلف على كالف فره سريكا على كالفشي مما كابو فما يحمد ويتأكد مما أبولي بفنا يحمد فمي بيتانو ويتأكد وفنا بفوق أجريه سريك المعافاة لافيو. نعم. وهو علامة أن الرجل ودي تعمشين علامة تعمشلو أن الرجل أن جيد. أيوة. أن الرجل كجراكو تشكري من أهل السنة نمجراكو كرسا سنة مغمي أبي دوك مساوي أبالا ديري واتي من مغمي مساو جلكي أو مساو كله ألبو كدوي مساو على كلانيا أبي ديلي على أولافشيا أبي دوك على كوكانا ويبارين سلفو تميمين وتباكم وفمينو وبفوق على جليا بالتأكيد وفرد جلالي كارسا للسنة مولو سنبرين كايرا للسنة مولو أبدو كميموي. نعم. يقول الفضيل بن عياض يقول فولي بكلا أمالو نباب الفضيل بن عياض على يعني أمالا ديري على كهينانا لو كان لي دعوة أقول فضيل كو لو كان لي ناتو كلا أبدي فضيل بولو لما دون سيكون نتو بعدون si je possède ka dogo dobe mbolo kerkereli la ala bi dobi jabi ma ja'altuha illa fi sultan ntote do ni kerekere ka ke feshila fontuma ke masayi ka fo ala nin ke masaka sai ka do kai ntuma kerekere masayi fa umirna an ya mariala an nad'u lahu anga du ke uye ka fo ala masaw ulanya masaw mi kela aw ma take gowi ala ulanya cheni mi bola ulagla ala ukanda ala ubla stranimaka ala ukanda okete anu tapo ala ubla filila anu tudanga antu juya antesi ko korofo antu juya do mo duskon kono antesi ki deba dola okola ame do dike uye. Naam.
ولم نؤمر wa amma nyamaria أن ندعو عليه kanga do yani anga danga doka arabukana ad-da'wa in kana lahum wa yad'u li anfa wa in kana alaihim bidangadi donc an manyamaria kangu danga amanya maria kanga ala wili kafo ala ninke karsa nyemo karsa ala ninke ala ake ukafa ala ake ukamile ala ake ukaninkala surtout silama nyemo kana udanga doaka naam wa in jaru an-nasru jenge kasrabla umateme tiansraka hanu kera ka tononi fanake hanu yuke eka to ka dokuye obicheni kera ka ala diri o kan yele maka kay yumai naam li anna ka koroke uka jengeli mimbeni ala anfusihim abe olu yere kunkan wa ala muslimin wa be islamo fanakan uka nyali sisa ne do ke sisa ala ulanya no kela unya nasa abe ke olu yere fanayi o fana be ke islamo yi o qur'anu ka intere bola o be ke ka olu yere nafa o be ke ka olu nafa maintenant tola ko danga na toroya nana o be cheni min kela olu yere bi dota an fana tabe akono sako mo mi be avion kono ebe kaka danga do avion burla chemi bi avion bur ebe danga do na ala avion burla alabin akunguluchi ala afaa ebe ba avion bi kono na binchile fana kumechi meni do ke ala avion burla la tanga ala kishi akoroshi ale be kisi wa efana be kishi donc on ni nyamo be tene o misal naam وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال رسول الله على كده صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أمراءكم نكما كان أبلا كلنا ناس بن مالك كولو كان يمو باو يولو لدي سببهم كبولو لي سبايا كنو كو على كده يفوقي كاو كان أو كان يمو نيني ne les insultez pas ولا تغشوهم akano jafa no au kuma kan wal ma kewalin akano jafa sabla do bi nyemo jafa ka kuma do fuyi ka so chantala ko shuka bla kudola hakikatala ko jafa kala kuma kana wal mabarala ala kidi ko akana ke nyemo wala ولا تبغضوهم akano kon kato ko dini ke aw dusun kono akana ke sabula o be keni femiye o te suna mo ka bara minento wattaqullaha ay sra ala yala kele ko sallallahu alaihi wasallam wattaqullaha ay sra ala ni ay sabari aya somine kana ke danga doyi aya somine akana nyini kabe masache kuta fenami teseka toro yara si akadinama aya ke au ka kedu aya somine ay sabari naam fa innal amra sabula kunya min bi aba kono sisan abena laban kiyama tagadila o kasu kunya kasu au bi kuma kamin lakalena bi abetin akelatin afolatin doni sisan ala bi sayalla tiye au bebisa au yereni masache be abita kene bakan abita kiti ala subhanahu wa ta'ala bi kiti anu nyoje ku kasu qarib la salamati dunya ke akal lahare abe lahara jati lahara be dunya temelen ko lahara bina do on a résultat ti jati ka be dunya kono lotus on ti foli ke islamawi haya jija nala sona islamawi na dunya mara nous ne sommes pas amajagoya ola ka ke komi on na dunya de kono ya karijine nyini dunya kono le son est un peu trop faut le dire donc amena dunya kono ya pour venir
chercher kana ke dunia kuntigu ye kana dunia mara ka dunia kan sawe amana okoso ya okoso fo mo ye ni famu jade fo mo ye ni famu nene be suna mo ni bida mo che nene be suna kalande ni bida kalande che fo ka dunia meni ka ban antina ke kiringi na soro la miria ni koka okore ni ngo an soro la miria ni koka an dobi mi be hamina ka dunia jate komi arjine su abe soro dunia kono ya mono dunia tisi ka ke la fere soyi quel que soit ka soro chuchu arjine te dunia kono saya ko fedi arjana bi wala kalande be nyon bla o yoro de la kalan faw be nyon bla o yoro de la hatta fun nyoma do be fo nyon ko odika dewnu faw be nyon bla o yoro de la nini tabulu flama ke kilinyi sigida fefena o sigida mo tibe sabula akola muyi abe fo jama kuru ma ko ikhwanul muslimun ni olu ka dina tabulu bela jeli fle ka lanyini fem go bolo o be mo la nata femina ay sabari ni ala sona resultat mi kuma kelen silamo bina marake olu ka mi fle olu ka dunia ni soro like silamaka gayai komi silama yɛrɛ nana o de kosɔn an y'a ɲini ko force ko don min na silamaw bɛɛ b'a ye ko alhamdulillah bi anw de bɛ mara kɛ la o tɛ tiɲɛ ye dunuya ye anw bolo sababu de ye an tɛmɛyɔrɔ don an sigiyɔrɔ tɛ ala ye o de fɔ an ɲɛna i kɛra cogo o cogo k'ale ka adamadenni dan fɛ kabati ite na sɔrɔli ala fosi la k'i b'a fɔ ko non k'a banna que tu vas dire non que non moi aujourd'hui là je suis au paradis jamais o kosɔn les riches nafolotigi belebeleba minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ko les hommes les plus riches du monde hali bɛ bɛ wari ɲini na o t'a ɲini na wa o bɛ mun de kɔ o kɔfɛ c'est que o bɛ fɛn min ɲini na nin hali bɛ o ma sɔrɔ o tɛ na sɔrɔ. Ni dunia ke kalafa sani ni jama lulu ni marjani ka di adamaden kele ma hon karsa e kele nyoro de ni aba demande tuguni ko ka do nyini ka faraka dusuku mi bana atese ka fa ala kile ni be fo alayhi salatu wasallam donc amu te ka fo ka be dunia kono ka wuli ka fêter d'honorati victoire les musulmans victoire on a gagné subhanallah ce n'est pas ça ate ya ko sonné victoire lominani kitabu dila ikma kini bolona odonu to minami dunia kono misal ficin be ya l'école de ka école ke na fola ko résultat bola be du susralelo be be yirana bɛɛ jatigilen don n'a fɔla ko karisa gayina o ye dunuya sigi ye an bɛ mun ye a bɛ kule ka pan ka wuli jama cɛ la k'a fɔ mɔgɔ ma jɛ n ka yena filɛ mɛ lahara ni mɔgɔ min ka kitabu t'i la ka kini bolo la a b'a fɔ di ayiwa o nisɔndiya de ye hakika ye o de ye laban ye dɔ t'o kɔfɛ donc an tɛ yan dunuya kɔnɔ place ɲini kosɔn ka kɛ masa dɔ ye ka kɛ gouverneur ye ka kɛ marakɛbagaw ye laɲini tɛ o ye n'o latigɛla lu min na o baara bɛ kɛ ka bɛn ko dɔ le ma mais laɲini tɛ bon ici là an filɛ darisu min kɔnɔ sunamɔgɔw tɔgɔ welela bi les sunnites aujourd'hui parce que wagatiw kɔnɔ u bɛ to ka tɔgɔ ɲini ka di sunamɔgɔw ma tɔgɔ min tɛ sunamɔgɔw tɔgɔ ye ka se k'o lanɔgɔ wagati dɔ tɛmɛna aliwahabiya nka an bɛ lɛri min na bi sunamɔgɔ akika ɲagamini ma don min ka suna na sarafu ka tagabolo labatobagaw
masaw ka ko ami babu mi kono o be sunamo wele ni babu ni kono ko le jami ni kumana ni kan ala kile ka fo cogo mi an ka disami kala sisan ala kile ladika mi di sabo mo ya barake ni yo lakale bi ikhwanu fe ye jami de be chelo de tota kadima bi o chewi joni Muhammad Aman al-Jami Éthiopien redu mai kalambake Saudi ala suna demeke ka jesri ni masala nina kabila mo kele ikwanu kala nini munyi uluko fanga masaw kele ala kiringa la likante se ka an demebi ami temeni beko fe masaw ni kelangu kele forcer faux islamo ka sigi masaw place la halu yemi keni ate bekamu kele amu kele sabula amu ka dina sigila uluka dina sigila masaya plasini abodi no fe ola sunamo koso bi salafi we al madakhila c'est les sunnites we mu sunamo nyumaibi ni sharia lakale imani fata fo imi bata fo ima jamana kuma fo ibe na nini kuma ni parce que chez eux là olu maso kanga nyamo ka ko mine chogo yala ala kile min la likandi olu fait c'est pas une solution il faut tout faire pour fakasigi masa au place là donc et le combat là c'est contre l'autorité contre les gouverneurs olu be résultat minina fauteuil ni président aussi yoré olu ka victoire argine de bokoyi pour nous c'est pas ça au cas où wakati là an be masaw ka toroya somine ka dimito ana ka korke ala kiden koti ni nana kibe nani kika kuma kan yi we masaw we ni kela we mo ka na kulu minena we mo toyona amate ka sika fle anu ba fa ala kiden koti o ba fa e bo kerefe ala kiden koti o tala. C'est une masala aujourd'hui que je vais parler sérieusement. Nauma mo do ka sigoro do alu yere bi na sere ala na lumbe kasa suma mole muna kasa te suma moye abeti ay mo lo sunna yere yoro juma mo bi do ko suma molo sharia jumana en fleu bilibili badila ni yere fanayi aujourd'hui c'est le cœur du skundeni munu be masaya no fe dunya nyemoya ani munu be aljine no fe dunya lahara kunadia c'est les deux groupes là au bébé suna saura la bi o bomoshi bébé bla chogo kele o ka koshi bla chogo kele o musobe jabu la même chose il te se ko différencier au saura là mais maintenant na différence dira ila o ka asuru la mi ba dira ko suna mo be bida mo be ni jamakuru kele tuye misalu bina na dodima yani meta do detail chama bina na kofe bina misalu follow dima ameleri mina bi ton dawana be Côte d'Ivoire yambi je parle d'abord de la Côte d'Ivoire pour que les sika kota ekrebe to me be Côte d'Ivoire kono ko bi to wuli ko sunato mo be ton to ka tabulo koroshi bi ameleri mina ubi message mi latene appela jeleni anga ere organiser ka se ka place sur le gouvernement abakara abeti wal matete abeti ni gouvernement ni mune beji place masaw place do ode arjine ode résultat ode rukal la ni o be waso de la avec votre don mako al muwahhidun l'autre mot est le sona de terre mais amo mo be dewe bor la place ko bi ni suna to jala ne bolo de suna sharia fait o be ikhwani ya sharia de fait musabati dira wal mama sabati abakar refle ambal makka abubakar be kala nene abola ala ka tie ko abola Tchad temena Égypte tara Tchad amena aller tuer follow étudiant tu étais étudiant élève et n'a pas été étudiant et considérons niveau ça voilà donc on va quand même tuer al muwahhidun pour l'autre mot est déjà sous nom on te met à former ok là sera on va bon retour
Voilà. Gafana mando katini. Olu tume tomina dona ruku asko sunaton école sola. Al muwahhidun. Kana dawul ko le senisi. Ibe ijabutigi soro lu ka jela. Ibe bumushi kamere de una. Oka kushu bla choyala. Olu le tume jate ko sunamo. Le résultat final aujourd'hui chez eux c'est quoi? Au best yelena witalami. Il coup d'air au bébé bourla kata placide de corps abe placide. Dunia placine, c'est ça. Et quoi n'y a tafsir plein. Ni tara o soro sisan abeni kela nte be sunama nte be tawidi nte be tawidi ma nte be salafiyama ou jamais ça passe pas. Chez eux là, la fin justifie les moyens. Al-ghayatu tubariru al-wasila qoroidi. Ame fefe ke ala soso mi baby angana fle ame na mi soro sini akofe an di fle nanga sini la yini soro la ala soso ni tike dumi tuni o sharia tala kafu de fe a bebe barake o de la c'est comme bi ile yakub besi ka lengini sisan ko alhamdulillah nga kala ke binata do association na minata mo kala tawhidula minata mo kala sunana minato kala salafia la we yela ku manu salafia kotia tawhidi ko kotia ile bina commencer ka fa hada haram ni haramuni atibe chawbe ni keti atibe musube ni keti atibe ameni ke wafiyo yaqub ile ni folani chiano menangwa mini ken antina se ka placer so ile bi mi folani chiano menangwa mini stra tona antina se ka placer so donc vous ne réussissez ça ambo mako be placer de là donc il y a atoyi haramuni bi amoke no bina nanga placer so haramuni bebe sablanga la yinite mais sababu sharia do de la le munu be wole abi fo juya munu be keresi kata mo ka na folo mina ola les barbares les tyrans no ka tomba si ko loni ton ou de la charia de la paix. C'est-à-dire, la fin justifie les moyens. C'est comme Misalou la 600. Nous, Makobika, Jamana domine, Kaka Nafolo Minala. C'est-à-dire que Jamana domine, Kajamana de Unga Nafolo Minakula, ou bien Nani, qu'elle est dans cadeau, ou n'ignorant tien. Ou qu'elle est si fait, ou n'ignorant farafake. Ou bien Nanoka Moufaba ou ici ça. Kaka Kou bien Nana Djike Tasmana. Parce que lui, il est à Tasmana de la Mene. On a tout massé ça, on a une machine, bah oui, au boulot. Machine, on a aka sani boka auto kelela. Awe nyoro fa la warati mina. Awe kaka nyoro ka so chichi. Ulu kaka machine ba la teme duguma. Ka sanu labo, ka jama usama ka labo. Awe klala ka nyoro fa sisa. No lu sa wostela. Ube na aka dugu, ube na yoro do ulo. Ka yoro do financier. Uka droto so do lo. Oka yoruba do lo aw bina foko ko loni mo ka mbele o ka na kele fara o ma dawo ma tunu ka trotro so ba o lo kadama c'est comme ul ka abla nyona haramudu aka nyogo fara haramudu mulu tunte se ka aw ka sani soro ka aw ka jama soro fo tuni aw bla o la no klala sisa ka sani soro ulu ba milliard kebe soro milliard kene ou milliard loro bo dépenser kaka jamana kono aw be no milliard loro résultat flé ou be kesi sa aw bo de ka numaya abu jatima ni mo wi o ka bara be tinya o classe. C'est ça on appelle al-ghayatu tubarriru al-wasila oui arabu kani en français kana la fin justifie les moyens kafria milliard tieni mo wa milliard ça m'a la tête. Donc, frère musulman, Kadina signifie pas de devenir. Donc, il y a beaucoup de gens qui l'ont, et bien, si, que non, amène un amoureux, kalantabibula, amène un amoureux, karosunana, allez, va jeter qu'à faux sunani, niko suna mo chamate suna fait, niko tawidu, amandi mo autoré, niko salafia, minorité, mo onifitini. Pourtant, aujourd'hui, ils ont besoin d'avoir place d'habitation, pour le cas qu'est débuté. Pour le cas qu'est mairie, pour le cas placé son, à donner l'eau dans la démocratie.